Assalamu alaikum an balima silamɛw maître Badji ni kumakan dɔ tugun n b'a fɔ aw ni wula ala ka wula nɔgɔya ye ala ka tile hɛrɛ tɔ d'an ma inshallahu ayiwa n nana bɛ ni ala tɔgɔ wɛrɛ ye n'a b'a fɔ o ma ko ya fataw ya razak inshallahu ka gɛrɛsɛgɛ kɛ ba ye ka nafolo surututu i kan a ti tigɛ bada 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 sanga ni wagati bɛɛ nafolo de bɛ jigin i kan ala tɔgɔ de filɛ nin ye ten n bɛ ka na di aw ma ala yɛrɛ kama a kira kama jatiga aw kana ɲinɛ dɛ kati murabaw ni filɛ a bɛna yɔrɔ dɔ ye wuliman kɛlen bɛ k'a sɛbɛn kodi lo pour que ni min y'a ta n ɲina ma a kana se k'a tigi mako ɲa o wɔɔrɔ lo ka ɲi ka sɛbɛn yen maa sɛbɛnni bɛ fila ayiwa an bɛ sɔrɔ ka na ni kumaw ye n b'a ɲini aw fɛ a ye abonné n'a b'a fɛ an ka ko in ka taa yɔrɔ jan an ka to ka ɲɔgɔn sɔn ni ala ka kuranna n'a kumakanw ye ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ aw abonné n'aw abonné na a kana ɲinɛ a bɛ notification digi pour que ni video wɛrɛ bilala aw ka se k'a sɔrɔ aw kana ɲinɛ a y'a partager an balima minnu t'a kalama u ka se ka nin video ninnu sɔrɔ k'u mago dilan n'a ye inshallah baara bɛ kɛ cogo jumɛn a bɛna ya fataw ya razak sɛbɛn fataw razak a b'a sɛbɛn siɲɛ 797 n'a tilala ale la ma indakum yanfadu ma inda Allah baji a b'o sɛbɛn siɲɛ 313 n'a tilara o la kawati murabaw ni a b'ale ci siɲɛ 1 k'a ka laɲini don a kɔnɔ k'o kɛ nasi ye sisan a bɛ parfum dangoma ɲini k'o dɔɔni bila a kɔnɔ kawati musalisi ni ale bɛna sɛbɛn papier le sanfɛ a bɛ ya fataw razak sɛbɛn siɲɛ 797 a bɛ sɔrɔ sisan a bɛ papier a bɛ sɔrɔ sisan ka kawati min sɛbɛn a duguma a b'o kɛ sɛbɛnden ye k'o bila aw jufa la walima a ka feerekɛyɔrɔw la walima a ka butigiw la a b'a bila yen a bɛ sɔrɔ ka wurudi daminɛ lon bɛɛ sufɛ a bɛ mun wurudi a bɛ to ka nasi mun a bɛ wurudili kɛ ya fatahu razak siɲɛ 5572 n'a tilara o la a bɛ fɛnkɛ wuli ma indakum yanfadu ma inda Allah baji 313 tile 7 kɔnɔna na n'aw b'o kɛ kalo bɛɛ tile 7 inshallah n'Ala sɔnn'a ma ni dɔ ma fara a ka nafolo kan dɔ ti bɔ a la sanga ni wagati bɛɛ dɔ de bɛ fara aw gɛrɛsɛgɛ kan dɔ de ka fara aw ka hɛrɛ kan nka a ti degun foyi y'a ka ɲɛnama kɔnɔ o kɔfɛ n y'a d'aw ma ala min kama ala ka barika don a la salamu alaikum